أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ماذا من الله تعالى تبارك ما يجينا تجد الله رحمه كركر لين تجدو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة هود. نيجي نبي الله هود كفر سورة من ذكرى يا فاق صحابوي كشيبتني هود وإخوتها. هود كرا سورة من كرا سيجي. amana do surande labi agela yake suranda modon de be ni kira sige ne sura bala suratu hud bala suratul waqi'a bala suratul hal ataka hadithul ghashiya bala suratul iza samsu kuwirat bala suratul haqa bala sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'in bala surande kira sige Abakar sena Abakar ne dela kata kira ya ko kira ti sige te gara de ago hudu na bal mawdo surai mana amna surai lame sura min kuma kan yera la kira kuma kan mun ye kira sige akanga an ke dugoji ngala jeke ngana maza maliki chabado be ayi kitabu glass yaka wallahi la ilaha ghairu kitabu in kalana yɛrɛ kan don min n'a y'a mɛn a sara o don siranya fɛ ibn wahab a ye saya ayaw fara ɲɔgɔn kan ka kitabu yɛrɛ dilan saya kan ani lahara jɔ don masibaw a kalana yɛrɛ kɔrɔ don min na sara a bɛnna ni ulamaw minnu ye ko hukala hu zalika k'a kan ka sa dɛ Alif Lam Ra. Tuma sura min kira si jan don to fila kɔnɔ an kan ka ta sa kɔnɔ ala y'a daminɛ ni fɛn ye fɛn min a ko la ya'lam maa si t'a kɔrɔ dɔn ni ala yɛrɛ tɛ Alif Lam Ra maa si tɛ kɔrɔ dɔn ni ala tɛ Kitabun uhkimat ayatuhu. Ako Qur'ana min fulani kitabu de uhkimat ayatuhu ayaw kitira summa fusilat kasara ka fara ba se de ko ite Qur'ana na wallahi hali ma min ba arab kan lame ba yere ni arab kan jenga Qur'an hal Qur'ana don na ta ba biye ki de ko ke arab kan na ta soro arab al arabi mun kono mo do ru arab kan d'origine mais أنا نتشرب بك والسارق والسارقة فقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله غفور رحيم. أي هذا سيرك كسر كاتب القرآن كمان. كسوين شما أنا مسلمان نيسني نيجي أيو بقولوا تيجي كوي سراي كبا على يوم. على إذا مساي على ده يفهم مساي أنا بكيف كوكرام بقى نسير كيو. Kami ni ka kami na kambolo tiga gere ina mata ai ako ceka ala de ko seba ale kon taro temi kon ko ala nte ala ka kuma kai shi teka sura Qur'ana da ile ka laje wasariqu wasariqa son ce ma na musuma faqta'u aydiyahuma ayu flabolo tige jaza'an bima kasaba ne saraye bara minke nakalan min Allah kan ardakan ka ba ayo wallahu azizun hakim Kalau wallahu azizun setiki masa hakimun kiti masa do ay kiti de ke ibolo bitike na ka shay odi azza fa hakam fa in ghafara lama qata kuna bu ya bara kuna gunti de gaw Ya fambolo tan. aku ya ba bolo fana ko wallahu ghafurur rahim bi no yorola nga ay bolo kon tige azizun hakimun de bina kiti de ka kiti ko mana ka tono sharia de boli wala sayyidina umar radiyallahu anhu nauka nawi nyon sura ka ta kiti la aba ko ko zahabu wasalihu ay ka ta ben a cara bi de ay da maka faranyonka aka ben aka na ta kiti ka ni nyonche kiti bi ko na do mo ni nyogo ta pala harajo فإن فصل القضاء يورث الضغائن سيدنا عمر كوتي na kiri tige kiri mana temeni mauma ni nyonche fangana
o nyon ko ne ya bitu fo ka ta se la hara jodo mo aka ko gila ayara nyon te ka sara mata fa na wode kai sai na umar ya raka mini ko izhabu wasfalihu aita aka ta gila ka bayana ya adama da kono balma ya kono kana ga kiti na ga kiti da sharabi bode asma ko kitabun uhkimat ayatuhu ayaw kitira thumma fusilat min ladun farqansiya ya sawa go arabuga folo kitabu hikmatul luqmaniya do bado ko be sama damam ale taraka bi damat ka bi kira ko ale do namaka kata so kira bi no ya fa ko kira fa to ko da ale dum adala ale bi fato krishi ma de bale bola aba kale kandoro ita dino bela jelen kingata arabu mai tarafa kira ni كما صلى الله عليه وسلم كراسي بالليل أفضل العرب أفضل الخلائق شكرا لله أفضل كيف فتودي ne fato furakel kala de ma fa kay furakel ko ay ko sugoti ko ba sala nu ko ne fato de be bi gere ka kame mi bole bo ko chana na ya soro inda hushayn min baqaya al hikmah al luqmaniyya nabillahi luqmana luga ala ko nabillahi luqmana son fe mununa ulu tawbiyen ma alibi mazanir ali daud fa kilingilo mi mo ko bolu nabillahi daud na ka mo ko kumbi allah subhanallahi fa ni temeni kulu bala mene fawni mana cegar la kra ko fami bi bula foke to rabuga nabe buka ala tan ka dada nyonka ka dada nyonka kira ko kala mun jami kira ko ne kuma kan yumai kira fana kala ako mi kira ya rabbi kira ko amma ba'd fa inna khayral hadith kitabullah wa khayral hadi hadi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khayral umur muhdathatuha wa sharral umur muhdathatuha kira ni fodra doa tapi kira ini wa khairal umur syarral umur muhdatsatuha saya aku wallahi nyanya namanya kono mani metu nyanya namanya beladi nani mere aku ni makan ni lubo ma min dani foto ide aku ini kuma kan min fota aku namusul bahar jina jugu munu mi baji kono aka bele kelen jugu bale fene ka wuli ka jo ka sura kira yere ma do qur'ana kono solo ne kira ka khutba yere damne de folo akon namusul bahar ya ba jira kalte de jina una jina ulu fana ka jugu de ulu de shamzamu be dan hashirasu be takaliyu be umumul dimu be afaretu be bele jide jine kalte de wonna ni kara jine gonay fika kalte de be ka do kalte mi bati ko kalte do be ni uluge uluti taw shukhu ya fanye rahimahumullah jine kalte do be ni kara jine ganay ni yo gen o yere ka ko bane o tembo no bora mo wala bibi yere la wala bibi ka demba do la ko la harajo do ti bo wala ni kara jina gana ya sahabu roka jina galte do be o ti gana go fuye de o nuta to do netina to fuye me meta man se fuye na ti bu na ibu nyinga ibanya yara bi jina ne na bi nama abi yata hawwali ila alwan na bi yere me ka te sen model be do ka no gene ودي أخطر الأفاريت إذا شيء موجود إذا نيو غنو دنيا لما فينا نيما ما يوصل رجعنا ده ما جلاره الله كان بيسا الله ibu to yere de ko abi bukuru do ma baba busu ni hinci to ni ka ayaw kala ka aya ne bi kanane ka tarbu yere kuliyan na de bora do abi do dore la kusema ke akan to gaja minhum man yastariqu as-sam'a do bi ulubi makan doro ne lame do bi ulubi yala fil aswaq no man ngo dore baye ay man hakili cha yala sunu doro ne la sukanu le kifari nu le man hakili cha yala kuma doro ne ko
abo chogo de la do bi olu ta olu bi ibi yara ko bani bere ba do bi ogu yara kin ku yara ko ti aha do bi olu ta fuga mo de faga fuga nimbo o de mai akaza so dan ake min kalanta no wa alaikum assalam wa rahmatullah aha nga mudur jarala aluka ni korokon boni tane fralo kelen da jefiu wallahi barawuli an wa fata kada tumbi ni kuma mun fora tokorobo ban fora yanno uba example dama doka anogona mun kera doka buko mi ali brazo min al khayaliya ila al waqi'iyya وهكذا شيخ احمد ما شاء الله شيخ يقول فريدا وجمعني جنك يتنو غدوانا لا يرتو بروانا ما كثير منها او تو ما اچانا كون سبتلا كوني بيتوغا جنك بيلو بولا كا دولا كابنا نغا مودول او ni mi jogo don wode la buko chama era ci fa fro azoro wode katini mu ako ni jazairi ya ko anya ka jalsala Allahu akbar me fa yi fa de sugo de me ko ako alaka uktu bolu ma fla de ba alaka uktu ale palo muso ku gine de gine de ya Allah alaka uktu shakika ku gine de akatoga takrizuke ugayatul jinni wa shaytan ayabo ga ajira don ba dola abakar jazari ya laje ugayal laje ba ga takrizu sala o ayin kuma yin Allahu akbar ko a gine ya lega wutu Allah ya ujula ya buka dogo mu wafa da Allahu akbar kusaba ayo ala kan be sawaba ko ngara mo de ko mo ya ba hakli sala wala gina nanu ban chala sokono ibi to ga jate mina ke ga dem sanu na ni dem sanu mi to ga sako kuma ibo me ga dem sanu da doro ha sabi sokono kana mer mana kan de aba fo sabi sokono na uti sai kana siga fi gina de sokono gina be ibi to ke musela sokono na bla jogo mina dem soko ke ale jate bi doni dem sanu de ta bi problem siga dem sen berma ala kan be sawaba amin wani safara nyana ma so kono kana shingi bwaga ka fa ade ibi salamu ka ka folo sen saba ka doni ga folo dai salamu ka ka ni gina do salamu bloko saba abita na so gina kana gela do tita ibi ahadu kalaka ni ahadu kalaka bi kuma ahadu jumai wa fa aksantu alaikum bil uhudi wal mawasiq التي أخذها الله عليكم نبي الله نوح ونبي الله سليمان بن داود عليهما السلام إلا ما كلمتني أبوكما ربي بني نبو ربي من يسمى يرى لا أبو نيوم فام بما يربي على كان ده سوابا ثم فصلت من لدن حكيم خبير ثم فصلت أكلك فرفاسيا من لدن حكيم خبير كبو kiti masayoro ani dugle masayoro mudir fakaso bismillah aywa mudir fakaso aye ningalike la bidarul ifta ko yala fen du monde di jinese mo ma kachaya wala iba abasele amena ado solo kono wala satizo be afkaru taala yane anasayoro ma akacha alate am tedemani mingo konna muso tafa kade muso mani ka langolon bla finita ati ade muso mani munde ni uti muso ro ni fawo do kumolo la jina be do ala acha mambo to gola anga mamu ni yere de nu ka taw ka jina o ge o jina ni na sawo juma ya do ni na ko ka ba fiti ni ka fun ka du ni de ko kuti fini do ala so ma ko ma langolon bla ko de akodi ane pale do na dala ma ya ko shi de muso manu keren ma aku sutura kamu fitinu nyede jina nunu do ko ka gele de
ala kan be sababa ma baba ألا تعبدوا إلا الله akana fo ibadu fona kera alai إنني لكم منه نذير وبشير. ko ne ni sadiya baye wa ne baga bagali ke baye wa bashir ne ni sadiya baye وأن استغفروا ربكم aka ala ya fadeli ثم توبوا إليه aka tubi kata alama يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل alaba au damu ko nyumana ila ajalin musamma kata wati ko folena ويؤتي كل ذي فضل فضله. ala bi samandiya tigi kelengere bela jelin kaf samandiya dama ya sawa wa yuti kullazi fadlin fadla ala bi samandiya tigi kelengere bela jelin kaf samandiya dama وإن تولوا nuyu kodo فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. ne bisirani don la jabanye mi don baye إلى الله مرجعكم aw bela jelin mi sen kata ala de ma وهو على كل شيء قدير. ala de se masai kan bela jelin na على إنهم يثنون صدورهم ala ko tinya do kuma mina nubu dusukun kuru sana de ka kuye sana arabukana ayak lanya sana korai ayak kuru ya sawa wa sana be ilil hakim wa sana ay flanya ni ke be ilil hakim aba arabuga aba yazu kono ni ko ni lata kuma sana ni na tasniyati mamna nubu dusukun kuru aha ليستخفوا منه wala sababu se ko doga alala على حين يستغشون ala ثيابهم ko to kuma mina nubu ka finu biru kumolola يعلم ما يسرون وما يعلنون. wallahi tikana da umare halni duna fi zulumatil barri wal bahri kad fi diri ka di fe ke kadala ka fa alama kalama إنه عليم بذات الصدور. inna walimun bi zati sudur ala yadoni masayid sugun konana وما من دابة في الأرض ala ko tama ben fo man ben fo ti du koloka إلا على الله رزقها. ko man rasul lahu bi rajike ya sawa samun ga daga ta awbolo ulu ga daga ala de bolo fo ti du koloka mimi tama akara panfeyo akara fo man feyo akara adama deyo daman feyo ani dantan feyo nun bela jiren ga daga ala de bolo ya sawa ويعلم مستقرها ومستودعها. ulu sabati yoro du koloka ala de bado wa mustawda'aha anu bla yoro nu sara donya ala de bado wa ya'lam mustaqarraha usabati yoro ufawko kolola ala de bado wa mustawda'aha anu bla yoro ubaw debela ala de bado كل في كتاب مبين. ne akoro fo fo mina ba bele de den kullun ni kelengele bele de fi kitabil mubina bilawhil mahfuz wa ranka وهو الذي خلق السماوات والأرض al iltifat ala bina jinga ka shejira annasisa akwale ala de sangolon du koloda في 6 أيام. le woro kono ako wama masana nun loko ben ko wallahi ko senga male asoro ay sankolo da lefla al du koloda lefla balo mun mi kala ka balo bele jelen tan ka bla du kolola lefla ke wora bana suma sawari la sawa aha وكان عرشه على الماء. ako ala ka larushi oku mi de sanfe o do asoro sankolo tay du kolo tay na larushi bi majira ka fa larushi ka koro ni sankolo du kolo ala ka larushi kumbe larushi bi baji sanfe baji bi fina sanfe baji jege melakaw bi ka non ka fo wa hitanul malaika baji jege de melakaw o do asoro dan kan ko ite sankolo madan du kolo mata Allahu akbar ala de se masai he na bar ala di ala tada ala da azali daminatin masan kan masayala bani kala o de ala aha ليبلوكم أيكم أحسن عملا. aya wala sabina au jarabi kala ja au bima mina ke baraju man kelai ay de fos suratul mulk kono tabarakallazi bi yadihi al mulk ila qawlihi allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala saya ni nyana ma dana mun kama abin ala ja au bima mina ke baraju man kelai mami mina baraju man ke barago wa baraju man o ko ne baraju man mun ko ne ule sababu de min di sha aljanna ko ngata ta aljanna so mobo laysa samanan lil janna wallahi aljanna so mobo ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ani yoyi ngaka fo yala abu kunu saya ko fewa ليقولن الذين كفروا mamun kafir ya ulu ba fo إن هذا إلا سحر مبين. ka fo saka kunu ko ko korti de din bangine ndo ولئن أخرنا عنهم العذاب ala ko tena na ne lajaba ina ya kharuma إلى أمة معدودة ila ummatin al ummatin huna bi mana waqtin أو أجل. kata sai wati min jate do ne no fa ya sawa ummatu qur'ana kona be kawati adalu fulani ila ummatin ma'duda kata wati mi na jate do ne ya wa tazakkara ba'da ummatin
abe a hakili jigina ba da watinin fafe ummatu abu ga mai abu kan mande kuntum khayra ummatin ukhrijat ummatun abu kan yamma oi kana ibrahim maza ummatan ibrahim ko kan yamma ya shawa woji wala to ummatu abina yoro la qur'ana kono akoro bi yele meye o fika do de nabi ni yoro na akoro be gimi ibo be min afwahir rijal jawda mata ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة. Alakonani ya lajaba nanya ya karuma kata se wajimi na jate tonendo. يقولون ما يحبسه. Buna ko ma yahbisuhu. Ko mun ne ka kumaniya. Mun ne ka lajaba kumaniya ka ba amma. Lajaba ya faraka bin anta yelau. على يوم يأتيهم ليس مصروفا. Ala ko jendo ko tika ke jela bona ala ko dumina ni lajaba bina laysa masrufa ana nujene to ti lajaba ina kabuma. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ala ko febi digo ka hukum yala bona ke febi na de. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة. ala ko nanya da wade hine nanya nene hine na ka bone ala yoro ko ne ala here do ni kana made. ثم نزعناها منه. Kakla ka fosi ka bi bolo. إنه ليئوس كفور. Ko da made mi singa kella ya uso na bugan mai jigi tigele ka furun fikiri wale ka ga ko me ala ya made ka here ka. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء. Gonanya nene ne mana tora kelen to ka soro. مسته ليقولن ذهب السيئات عنه. Abisinga ko de kwale ka duguma bela gelenta. إنه لفرح فخور. Babu Abdullah Faruhum abinyala abin so de fakurun abu waso da no ro bela gelenta. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات. Soro ko ma mino to ma bere. Babu ma chama mo so ni na ala ya do ni kai abati ko ba mi rutu mi ko tere. Ni yo ko dai me ko na tire. Ba mi rutu mi no tere. Asoro kana. Allah inna lil insana la yataqwa. Ala ba da madini yada amrun ahu stagna. Na ay kan sora kar la ka bo mo. Ati ku bela. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات. Ako fana kera mamunu saballa ka bara nyumonke. أولئك لهم مغفرة وأجر. Ala ko yafa bule wa ajrun kabir ani sarami sarabele bele. فلعلك تارك بعد ما يوحى إليك. Ko senna Muhammad. Takdirul doni de ni yoro na pa dola ala yo do wa yo ka jima ibabe ko te ta fa ko fuye. Enye kunu ta fuyo madawla ka bi ta fuyo madawla. Kuna sinita madawla. Kura wara jigna. Eso fo kumbuyo. Ala ko ibina banga ka tando train ka banga fuye. Min wa yo kere ma pasi ma da ko le. Ala ko te. Anaketi. Ala ni de. وضائق به صدر. Itu sukum ga de unai. أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز. Ubina bokona sora kirane ala kun kadi. Ko la na ko ku te ga kawa. أو جاء معه ملك. Ya ye ko sa ku bi kana politiki. Dobi no vale ko yene ga ta karamo kera ga ta ga de li ko se nam yene ta wa kera fa. Ko da bi se ta ka yere ya. Mai ame me ba ko suru be di po kana yere. Ala ka be sa ba. Wadai kun bi sadro ga ke ko batisi ko mina degum ka sababu ga nunu mina ka kuma mi fi itu disku muka degunai. أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز. Ko na soro kira ne ala kun kadi. Inna fulu mu ka ji ka kai. Abai bin ka kira. أو جاء معه ملك. Ako wal mane melaka kun mina. إنما أنت نذير. Dure fa au jaa ma'ahu al malaikatu muqtarini. Kani melaka o dalen kal man non kan yan wan yan. Ko no tin daga kira yala. Mo maka kawi ni bela. Tahu. إنما أنت نذير. Ala ko cide ma ko e baba bali kala de. الله على كل شيء وكيل. Ala ko bela jenin sabene no ala de la. أم يقولون افتراه. Wala baba sai na mamar kayan galon ne tige. قل فأتوا بعشر سور مثله. Ala ko bela jijine ne adama de be ka faranyon ka kana ni qur'ana suran ta nyoy. مفتريات. Ka uye ka galon tige. وادعوا من استطعتم من دون الله. Ko mo ko wele min femu manu jamine ala tikele jine an adama de adin belake. Ka faranyon ka mu sera kana ni qur'ana suran ta nyoy. إن كنتم صادقين. Na so yake tibu yo desaro na tum ala ko kana surat bakara ko fatu bi suratin misli. Umma sola afore do bara wilasa. Ala ko fa lam tafalu wa lam tafalu. Nama sogo ka ofisio pas mai kara jana banya. فإن لم يستجيبوا لكم. Ako nu ma ko wele jabi. فاعلموا أنما أنزل بعلم الله. Aka do ko Qur'an jigina ala ka do ni.
وأن لا إله إلا هو Berlah kata ya syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi. Donu dugo. Uru sherera ka fa ala jomini kele yai. Ala de la de masai. فاعلموا أن ما أنزل بعلم الله Akado Qur'ana injigirani ala ka doni de Allah yashhadu bima anzalahu bi ilmihi. Ala bishira ya min jigin Qur'ana na ya jigina ka doni de. Qur'ana jigirani ala ka doni de. Ola aya bani nasara Qur'ana tum bara famara de yoro min ti alai da wajaru fihi maza da su kasi ahum komunyon taman sawala wallahi komunyon ti Qur'ana na. وأن لا إله إلا هو Ani ka fo masiti fo ala kele. هل أنتم مسلمون Yala yo yere de ala mawa. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها Ala ko ni mami mi nye masiri nye nyena ma inde bana masiri. يوفي إليهم أعمالهم Akambuka sarau dabale amba duma. يوفي إليهم أعمالهم فيها Ambuka bara sarau dabale duma nye kono ya. وهم فيها لا يبخسون Wallahi uluti peri nyena. Ya. Moko do be bu yere dala. Wa ala ye bara mi ga ala ka be duma nyena. Ko selama do ya mena ka do kasula. Sel wati sira to ka sel ka kale ti sel. Sel ko muna. Ako ala yere nyuma ka ala ya selu sel ka ala aba nyina ala ke. Ajana la hara sarafa ala ka kale bo kasula. Allahu akbar. Ugo yani na sara te dei son gora sanfa kana black apa ko te. Sudah bla wallahi na kliki. Oh. Ale maga sara ale ma bera jere ama beja ama chen sawa. Ore ko to plani ni binya sara ne te wasina ta hajnya na mana sara ni waqti ilaihim a'malam ala ka muka sara da bare do majnya na. Wa hum fiha la yabqasun di perdinya na main kono di walakin ma lahum fil akhirati min khalaq ni raji ila rajo. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار Ala bolu de mo fo itu ila rajo do funa kara janama tasmai. وحبط ما صنعوا فيها Ye bara min ga nyen kona bela jelen bina. وباطل ما كانوا Ye يعملون bara ke bara bela jelen shena. فمن كان على بينة من ربه Ako man mi dalu bani men ga kaba mayoro. ويتلوه شاهد منه ويتلو وبقى كان شاهد منه عليه خير الشيء كبوما ومن قبله أنت كونيه كتاب موسى سيدنا موسى كتابه بينو يتوريتاي إماما ورحمة سيدنا موسى إنما دو هنا دو أولئك يؤمنون به أقول مغنون باللي من أنني أي بقى كما سيدنا عيسى دكان فعلي باللي من أنني سيدنا محمد من يكفر به كنا ni mani kafiran ni Qur'ana yi من الأحزاب فالنار موعده kapo jama kulu tola buka tasela hara jodo majane me tasma o tigi yore o kala hiru yore فلا تك في مرية منه kana kesigala Qur'ana ko ina إنه الحق من ربك cheno do kabu mayoro ولكن أكثر الناس لا na يؤمنون maso chamambia uluti limani ade ومن أظلم ممن eftara على الله كذبا akoma asika diruma mbonga tema moka mami ngalun tika kada alala أولئك يعرضون على ربهم ulude mokoy mamun mitabala nini ala yefindena na la hara jodo ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم wa yaqulu la shahad shero bikma la hara jodo shero ana shero jate la hara jodo shero joli afala bitamana adama dengere swalauna اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم لكان يكسبون يا سوا ada made iswalang ulu ke shere ada made ngolo ulu ke shere shen ulu ke shere nambore du golo kuju kara du golo minka ulu ke shere e ma yala ba fa suratu zalzalatu kono wa qala al insanu ma laha bana mate mina fo mun de dugolo ma bi fo be min kera ko ga bi ga bela jere fo dugolo ba fo be anna rabbaka aw hala qale mari wayu ka da bai fo be min kera ko ga bela jere fo wallahi dugolo shere nabi mo shere ala ya ko te fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wajina bikala haula shahida kira kasarani yorona ala ko ka bike tugodi la hara jodo ninna nimma ndembere jere nuka shere ka nujo ka kila kana ne sayyidina muhammad e ki jogi ke shere e mandoga ko do bike tugodi domina kila ko aka sahaba do ma ko ay qur'ana kala ga ngane abdullah ibn mas'ud
akwai mai Qur'ana kale ka chugudi ga fara Qur'ana jigire shi na Muhammad ka akwai bimba ta ka me ko ga da min sine yare akwai ayi Qur'ana kala fuka na sai ni yoina fakai bai zaki ina ta bi ke chugudi zahara jodo nan nan ni manten kele bela jere na ka shere kanani sai na Muhammad ki ga shere ki da ga mando ka ko ka chugudi kira ka sai na mene abuka fa hasbuka kufitu ngwasara kama sallallahu alaihi wasallam yabki abuka kashini yorala abado mimbi yawma yaqumu la shahadu domin shiru muli malaka mun be malako bin ke shere amma ya kace wa inna alaikum lahafizin kiramul katibin malakan ban kile ba adama den kile ngelen daraje den ko kiramul katibina mun be wulu shebe ne ka ablade adama den jari hatu kile al jawarihu mun be adama den son kon kile ngelen daraje den na malakan Otman rakibuna ati dubi mun be baras dobi o ba mara dobi o ba sala lahu muaqibatun kofere ba dobi min bayni yadayhi wa min khalfihi dobi ne da dobi kofere an malakan mun yata'aqabuna alaina bil layli wan nahar daraje den malakai na da madin kile ngelen daraje den malakan ba al kile de ma kile ngelen daraje den Adman malako fara shere nabi mo ye shere wakafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba yara wasarani yara ka shere wakafa billahi shahidan ala yara wasarani shere ko dobi ni bela de lemna bilika do ka shere do yake ka ya sata ala de tira masai sahara jodo to amana wata ni ne kira shinde aha ngata bismillah ba wa alaikum salam ba aha Odo be olu fale do be olu ti fale munu mi sebeni ka olu ti fale ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ni saradum na la ba kulu ka barabana ba fa aita ka kaburu la ka subhanallahi ni alhamdulillah ko ka tilaka ka fere ko la harajo do ala ya tamade boye wala kan karamna ala ni boye be kanya ni mu de ka ala Ulla kuji male ala dosu marada nahu hali mulukuru sai wallahi innal insana li rabbih lakanu ay kafir jahil bi ni'mati Allah ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم asiru bina kokunu men galon tiga kada alala لعنة الله على الظالمين ko chelo ala kadala bi flanga boga الذين يصدون عن سبيل الله amunu mu mogoda duga bo ala kasirama ويبغونها عوجا ala kasirani ni jengeni وهم بالآخرة هم كافرون ulu kafirale ni la harajo do yi أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض ala ko make kuru kenega du koloka وما كان لهم من دون الله من أولياء ako ko waddi sibatula min ala tikelenge يضاعف لهم العذاب kulu kala jawa ko du duble la harajo do ما كانوا يستطيعون السمع anu ko make kuru chieme وما كانوا يبصرون ko make kuru chieye أولئك الذين خسروا أنفسهم Eto kendo gundua la. Lugerung gundua la. Ubiyeli ke. Ubimene ke. Alama chinyemi men klo de du makwa. Klo mimi chinyemi. Ode la. Nana nasi kamu wajulu ke. Annasu min haythu sama'i zikra yanqasimuna ila arba'ati aqsam. Adama dindi klan kata klayoron nani na. Kira kai bina klayoron nani la de kanga yimina. Ibi yere je sisa. Ali Harala. Aliya anga de majalisi na sai ba sa rubu nani. Anga ta wajulu la men adama de nani dere. Grupu follow. Bismillah. La yatahammaluna sama ya zali. Uluti wajulu yere la no ganyena ma yere be kono. Ulu ka annahum humurun mustarira barran min saswa. Ala yulu makutu Qur'ana kono. Ko ulu bi bole ka bo wajulu nyai ba ko fali bi bole ka bo waraba nya chugun. Al qaswara ko de waraba. Poko chamane waraba la arab ka dirqamun hisaburun To ke mafla. ababo hisaburun masa ya bage hisaburan ama kala balaga kono taw. Leis bai waraba to bai. Usama haka za Usama bin Zaid Usama Asad haka da wato gare da uluta me kula fiyau
tabaka wajulu kan ala yulu makuto Qur'ana kono ko ka annahum umurun mustanfira farrat min qaswa parce que ka wajulu kan me kan dimaniala adi sahabe la jere kiren yulu de makuto suratul baqara daminana yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawa'iq hadara al-maut ay imanuhum billahi wa bi rasulihi ka mautihim abu mo gina sai ule ka tuwi ala kan tse ka bo mo guru kolai grupo fulana club bulu bolo bahu bazan club bulu bolo wajulu kan lame walakin al azan ghayru amina fala tusiluha ila al qulub ulu kulo dana ele ta kwa bi ma se ka se dusukuna kwa kulo se ka se dusukuna ule joni al munafiqun ulu nafiqu ye ulu ko mata sigi kira koro kira bu wajulu te ka ba koro mu bora kira koro bita nyi nyinga ko ka to kira koro ma za kala anago ba wai mu de ko ka to ne wala ma za kala anifan ala kon sarafu Allah qulubahum ko ka bi jangan kata Allah tarani di suku di suku di serasa rabbi ya grupo fulana waliyazu billah ala kan kisi ka bonna fula bela jere ma amna do mena sama ti de desa grupo sabana o mo ka cha ko sabe ulu ye mo ye ulu karamo min kadi ulu ye wal mo tabolo mina bo tabolo mo de lame uti karamo ko wala lame Kwenye asuli kwenye afuru ko mardal qulub bana bolu dusukun na re bana bi dusukun afura kene de dusukun misare ulu kondarala kafo wajulu mi mikake chendo na koma mabwanga karsanda kama anti somble dum de magan kawyo ulu de kukama la wala muzila hadha alquran ala rajul min alqaryatayn azim nanya fe ya qur'ana kun gajiri ana dubu bayin fula makka wa ta'if iski qur'ana kun gajiri ala rajul azim ma qadaka me ko de gafsa ka makiraka no kun ya fa kulu biso ala abu ngakse muna rahmat rabbik ada bina ala ka hinakira ahum yaksimuna rahmat rabbik me sayyidina muhammad ke kire o majaawiye wa bo jugola ko ulum bo kilo fashabahat qulubuhum mudusun de kenyana mun ko yala qur'ana ku ga jigi karsa ka maka ni taifa ko ku ga sane sayyidina muhammad ko no ku kuma no bana ko ne ko qur'ana yin kenyana da rubo min da inde ko be wala mardal qulub bana bi diskunna ai nanga karsa tante mawara lame ili doni soroti ka sa era karsa yin be da ko ti jade jamana doni bo wera ko eko ebi sauti kiko mardal qulub ade ingina de awon ne bana de bidu sukuna ko ibn andi frake wa abikala no yana kasa abikala no kana nge ejugo ni nalika sallallahu alaihi wasallam engo bi yere frake de ko de feyo bana de bidu sukuna ko ibi frake de afatul qulub sufiya yere ko de ne ko bana de sukuna bana frake ni chawu wurdi do be ni yo wurdi abiba atibu sukuna bana o frake wurdu be ala sabi misalni nyengo ya bila wal mahasidia ni bang ka frake jalaman kalo walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashaddu tasbita abakelenke diklala ibi salatu min miki na kana allahumma salli ala sayyidina sabiqul khalqi nuruhu wa rahmatul lil alamin azuri babakelenke ala be hasidia sama kabi sukuna go tugo abe frake jogo be sufia korade atuma bana bi sunna am ta grupu nan humul mubashiruna bi bisharatin min Allah ولد مغي على إمام من سديا كبال على يرى فبشر عبادي الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. كما مغني سديا ما منك مكان بلا جلال لما فيتبعون أحسنه كتبوا على كيتي من يروه ولد مغي على إمام من كندا ولد حكيتي بوي على كم فرا ولوكا كما يرجع نصر منا
Ibo jate lajɛ I ka n'i yɛrɛ furakɛ cogo min I b'i yɛrɛ furakɛ ten n'a ma karisa k'an tɛ maa wɛrɛ lamɛn bana b'i dusukun na I b'a lajɛ e ka karisa ma dɔnni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Sheikh Ahmada a yɛrɛ taxibato bɛ kɛ de a bɛ mɔgɔw jate mɔgɔw tɛ tigɛ nka nasiru fana kɛ nasiru wɛrɛw bɛ yen an ka wale filɛ nin ye kuranɛ min ka nin ta o ye nasiru wɛrɛw b'a jira k'a fɔ o fana bɛ mɔgɔw ka kɔlɔ kuranɛ kan yan inshallah ala ka hinɛ b'a bɛɛ dɛ ala ka hinɛ b'a bɛɛ dɛ parce que ala ka fɔ sara dɛ ko mɔgɔw qawmun la yashhadun jalisun jalisun kuranɛ bonya bɛ ala bolo cogo min n'a ka d'a ye cogo min hali kuranɛ kalanbaw sigi maa min na sigi u fɛ ten a kuna tɛ bonya u bɛ don kuranjara jamu minnu nana sigi a b'a deli a bɛ ka nin minnu fɔ a ye jɔnni jɔyɔrɔ ya k'a fɔ ka walawala mɔgɔ k'a dɔn tuguni ka maratigiw dɔn nka kuranɛ yɛrɛ bonya kama ala ka hinɛ bonya dɔnni b'a dɔn ko a bɛ ka sɔrɔ ka ko Allahumma ko arju rahmataka amal usulu bojua ni ga kana dona ko ala ko ikare hinne ne bo jigire ta min ka bara ne Allahu ko ale jigide ne ma ala ka hinne kan ta ma ya ka bara Allah ala bele an ga la ala do an bara minnu kɛ baara fitininw don an kɛra ka sɔrɔ an ka akida de la an jigi bɛ ala ka hinɛ de kan arja indana min amal ala an b'i kɛ hinɛ de jigi an jigi bɛ b'o kan ka tɛmɛ an yɔrɔ ka baara maa n'o kɛla ya jɔn ka akida ka tiɲɛ ala ma i bɛ ala lahara dɔ bɛ kɛ kisibaw la kana ti iga o bara pitini lu ka wala ni do ko mala jeli ala kan faro amin ko ka wala korne me go mana tafsir ka go mana ni ko ina ta awa ki kesri ko mali lasi Allah sunama inshallah ala ya ne bi mi ko fana da ya hakiki alere yado alere karbo na baga bugo de kala do dillaji ka boyti dore tamani ga karmo ta mai baga yeshi wol de bayo alay ya ba al mukhatabu dakhilun fil khitab fi kalam abaga ko wati ga mati ga mali alay ya de ba ere jeli mala sa won mais ka foro bele jeli ga karmo wara ka kuma men ka farida ba li tami dore tami ga fara dana ko an de jibe ni karmo ga ba do duniya ke cukup nanti mau rata na tuko abang kayak kalau ni tahzir ka bobo ala ka fanni manda te ka buka ba ka bodo tiel male ale na bet mai no ala kan da sababu ma kalau donin dama ala kan ni sababu aiwa ya fito kuma na mita shi blan mun so kwana akwai wa yaqulu al ashhadu to kana taralu wasra faydina me ash-shuhud al ashhadu ash-shuhada juma ko de juma al ashhadu ani ash-shuhud ne be ko kele shiru الأشهاد جمع شاهد الشاهد جمعه الأشهاد وجمعه أيضا الشهود ولما يقول كلي شيرو الكلمة وليك الشاهد جمع بيقولونيا يجيبا جمع على الأشهاد لا يجيبا جمع على الشهود من يقول الشهداء وفرق ورد من فرتكلي وفرق يخشي بفلو minnu fatura kɛlɛkɛlɛ yɔrɔ la shuhadaw fana dɔnniya ka ca bana ye dɔ fara kɔnɔbolo ye dɔ fara shahidun o mufradu tɛ shahidun ye dɛ o mufradu ye shahidun maa min tununa ji la shahidun zo ye maa min fara a ka nafolo kama shahidun
mais ni wole ne ta do ala be na kalfa na yuna tumona karsa na ko be na juru ta fe o tumana be ke kinga shiriye dala ya ke do na bi tatu kuma masita do an sabala bi ta ka ko minya ika se ka kin shiriye e mu fradu e mu ye shahid shahidun afumna ka ko yona ko se wala shiri jamu ya arabukana ashhad am shuhud nan borawla ayi tasibla kuma mi fo ni karam woge ya kuma kokoromodo anda sirama sumulu kili sabado wana ma fa ko atashub al mazhabi kam mazhabu dota balala kake ina hukumi chente sur mazhabu wala foni mazhabu do bana mi do dim saw do tede hal abi karam o yala أبو الحسن الكرخي حنفية كرم غبادو أي كتاب غوبو ما ابتلي بهذا أبي تعصبك مع حنفية يقول فكتاي كابا فكما دورك كل آية تخالف ما عليه أصحابنا فهي مؤولة أو منسوخة يعني دفوني ماي ندي كرم غبادو كتاب غوبو بابلو كوكرنا آية نانا أو كم مغو أبغى كل آية تخالف ما عليه أصحابنا قريبين أنك تقولوا معه نقرأ آية نكبا تفسير ناني أنك تقولوا معه كما كليني كي قبل يكون هذا قرأ آية كروكا كي لما كبد أنك تقولوا ولا أكما تشيل له كوي بارتك ناي donc ntasubu an cikaju ko sebe aw meya on ba kani yoche mais mazhabu shafi'i ani mazhabu hanafi uluka ta duka tmauka ni mazhabu flashi tanfeya dele min ba mu fe o yere taka dogala ninu mazhabu flashi shafi'a ka ani hanafi ka awlu fla kelebu ni yoche de foka taka ulu yere bisiga ko eske shafi'i mo ga hanafi mo ni shiddati ta'assub karamogo nana fɔ la ko k'i bɛ se k'a fɔ k'i b'a ta ka ahadi simma i n'a fɔ k'i bɛ chrétien ta cogo min na k'i bɛ nin ta ten o cogo la nin bɛɛ ye silamɛ de donc ni tahasubu sera yɔrɔ dɔ la a cɛ ka jugu dɛ kuma in fɔ kun ye min ye a bana misɛnnin b'an fɛ yan ne kuma dɔ fɔra arajo dɔ la dɔrɔn k'a fɔra n'u de ka arajo la a bɛ karamɔgɔ dɔw ye minnu bɛ kuma n'u tɔgɔ dɔlen don an fɛ yan hali ni tiɲɛ kɛra tiɲɛ ye dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko jɔn de y'a fɔ n'a fɔra ko karisa de y'a fɔ n'o tɛ ka taabolo ye dɔrɔn i t'a minɛ cɛ ko jɔn de y'a fɔ k'a ye kalan kɛ dugu jumɛn na ko misira kalanden don olu kɔni tɛ Amadu yɛrɛ bɛ to ka fɔ tɔgɔ dɔn ko misira kalanden tɛ wa an tɛ taa olu la mais n'a fɔra k'a ye kalan kɛ Saudiya la k'o bɛ taa la i fana bɛ yen dɛ ko ka taa kɛ dɔw yɛrɛ tɛ siri ɲɔgɔn ka misiri la ko parce que an ka taabolo tɛ dɔw yɛrɛ tɛna sigi dɔw ka tafsir kɛ yɔrɔ la ko parce que a bɛna fɛn dɔ fɔ min n'an ka taabolo tɛ dɛ alors que tiɲɛ dɔlatul mu'min tiɲɛ mumini i ka ɲini fɛn don i bɛ se ka kɛ i bɛ taabolo dɔ la i bɛ tiɲɛ sɔrɔ taabolo wɛrɛ k'i yɔrɔ la min t'i ka taabolo yɛrɛ ye i bɛ se ka kɛ i tɛ taabolo in na mais i b'a fɔ ko tiɲɛ don ne kɔni tɛ nin taabolo la dɛ ne tɛ ansari mɔgɔ ye mais jogo kɔni ka lakanda ansari mɔgɔ u nɔ b'a la jamana in kɔnɔna na o tɛ tiɲɛ wa an kana ɲinɛ ɲɔgɔn ka ɲumanw kɔ i b'o yɔrɔ fɔ ne kɔni tɛ ansari mɔgɔ ye mais nin yɔrɔ bɛ yen ne tɛ wahabiya ye mais nin yɔrɔ bɛ yen ne tɛ maliki mɔgɔ ye nka nin yɔrɔ fana ye tiɲɛ ye o ka ko yana al-insaf i bɛ tilen i bɛ tiɲɛ fɔ n'an ko an bɛ bi walanda bila nin kama a bɛ waati bɛɛ ta an bɛ taa an kɔni ka hakili to a la ka ko lapasa fo ka se yɔrɔ dɔ la i n'a fɔ kunun an tun b'a kuma na yan dɔw bɛ yen hadisaw bɛ yen salatul fajr salatul su bɛ yen a bɛ se ka seli fil ghalas a bɛ se ka seli fana fil isfar malikikaw de olu de b'a seli la fil isfar n'o sa hadisa dɔw bɛ yen a bɛ seli fil ghalas bimana al ghalasu salatul fajr fi zulmatil layl وبي ما حلت مالك عليك قال كادو كفاعل شبي دادو نبي كما يفهمنا هكذا لك اكل ما دام
Aywa. Bismillah baba. Aha. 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 Abisira. Aha. Voilà, voilà. Abina do darul ifta'ila. Purga abu fera makosobe. Inshallah baba afamuna. Dr. Watara. Tidak abla darul ifta. Voilà. Inshallah. Allah kan bersama bapa. Ulaika alladhina khasiru anfusahum. Ay karamogo du kono ke karamogo yere yo. Sisan kalambaliya o de se ka bila kalan place la. Ni ye mankan cayale jamana in kɔnɔ. Kalama labɔli. Dɔnni bɛɛ ma labɔli kɛ. Fitinin dɔrɔn de bɛ kunkolo la. N'i tilal'o la dɔrɔn i bɛ jigin mɔgɔw kan. O jigin kunkolo la. Fɛn min dɔnni bɛ kunkolo la. Dɔnni yɛrɛ bɛ fɔ ka ban si kɔnɔ wa. Ala a b'o cogo de la. Ni problème de b'an ka jamana in kɔnɔ. Wala hara jɔ don a bɛ ɲininka a la dɛ. A ye min fɔ i bɛ yɔrɔ min na i kan ka karamɔgɔ ɲuman de ɲini kalanden yɛrɛ ka garisɛgɛ fɔlɔ o de ye karamɔgɔ ɲuman sɔrɔli ye n'i bɛ kalan kɛra karamɔgɔ min fɛ kana bila adamadenya sanfɛ i ka bila i kunna k'a fɔ i karamɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka fili karamɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka fili o de ye laɲini kana bila k'a fɔ tiɲɛ bɛɛ de bɛ karamɔgɔ nɛgɛ kan i ka karamɔgɔ i bɛ taa la o de ye garisɛgɛ yɛrɛ fɔlɔ ye. An ka karamɔgɔkɛ bɛ to k'o de fɔ denmisɛn fila bɛ bɔ dugu la k'u bɛ taa dɔnni ɲini nka kelen bɛ segin i b'a sɔrɔ ala ya sirabaga don kelen bɛ segin i b'a sɔrɔ ani sitana de bɛ ɲɔgɔn fɛ mun b'o kɛ karamɔgɔ n'i taara bɛn karamɔgɔ ɲuman ma a b'i kunna diya n'i taara bɛn karamɔgɔ jugu dɔw ma i bɔ kun ye min ye a b'i kunna goya mɛ i bɛ kalan kɛ karamɔgɔ min fɛ kana bila ala ya pilasi la kana tiɲɛ bɛɛ k'a ta ye. I ka dɔn i karamɔgɔ a bɛ tiɲɛ fɔ dɛ i bɛ ka taa la mɛ i ka dɔn tiɲɛ fana danaya fana bɛ se ka sɔrɔ dɔ wɛrɛ ka kuma na min t'i karamɔgɔ ta ye an ka karamɔgɔbaw tun b'o de fɔ n'a ye kuma fɔ tuma o tuma a b'a fɔ qawli sawabun yahtamilu al-khata wa qawli ghayri khata'un yahtamilu as-sawab a ko n ye min fɔ tan n'o kumana tuma o tuma a b'a fɔ de ne ye min fɔ aw ye kalandenw ne de ye sababa ye nka fili bɛ se ka k'a la dɛ maa wɛrɛ fana ka kuma a k'a dɔn k'a fɔ fili don nka u bɛɛ n'a ta a bɛ se ka kɛ sababa ye ɲɛ dɔ kan dɛ mɛ n'u si ma u ka kuma kɛ wulibali ye ala ka hakili ma d'an ma. Wa khulasatul qawl bismillah ba. Aha. Amina do ɲininkali la. Aya dɔ ɲininkali la as-salatu fil ghalala. Ala sasa aya dɔ ɲininkali la inshallah. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Ulaika alladhina khasiru anfusahum. Ustaz karam bɛ min fɔ nka an hakili to a kuma na k'a jira k'a fɔ karamɔgɔ kana bila i kunna ko bamanankan ka gɛlɛ karamɔgɔ ma dɔɔnin kana bila i kunna k'i karamɔgɔ kelen de kalalen ma laɲini do diɲɛ dɔnni bɛɛ t'i karamɔgɔ kelen na sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen n'u ka spécialités de kun kira ko sahabaw ma afradukum zayd wa a'lamukum bil halal wal haram mu'az bin jabal wa aqbakum ali wa aqra'ukum ubay abuga sahabaw ka spécialité fo Mimi Qur'ana dona obeye, we Ubay ibn Ka'b. Abo Qur'ana dona obeye. Se Qur'ana kala na obeye. Mimi kiti dona obeye we Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Mimi mira su chengla no kate ma obela jele ka Zaid ibn Sabit. Mimi halala ni haramu, odone Muhammadu mandona kate me beka. We doni Mu'az ibn Jabal. A'lamukum bil halal wal haram. Ne mago bi nin dɔnni kelen bɛɛ la n'i ma se o cɛw ma i b'o sɔrɔ wa mɔgɔ kelen sɔrɔla min ye nin bɛɛ ka fɔ ka diɲɛ bɛɛ dan na wa
ega kala mo ma diɲɛ bɛɛ dan dɔnni na e ma taa kalan mɔgɔ wɛrɛ fɛ e bɛ se ka diɲɛ bɛɛ dan dɔnni na la a b'o cogo de la donc diinɛ ladilikan ye ka di kalandenw ma a ye dɔnni ɲini yɔrɔw caya ala k'an bɛɛ sababa ma o hakɛsa أولئك الذين خسروا أنفسهم. ayiwa bɛɛ kalandenw ye duwawu ɲini u ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'u ye ayiwa u yɛrɛ ka denmisɛnninw ka rayisu de Abdurkam Yusuf Male ala yɛrɛ nana ka bɔ Bamakɔ san o san a bɛ na a b'a ka baara dabila a bɛ ka dirisi de la a b'a izini ɲini ka na majilisu in yɛrɛ kama surtout ale yɛrɛ olu de organisateurs ye minnu bɛ fɛn ninnu fili réseau ninnu kan wala administrateurs wala minnu bɛ se ka fɛn ninnu fili réseau kan o kalandenw ko ka a bonya da docteur Adamu kan ko ka duwawu k'u ye k'u mago bɛ dɔnni na k'u mago bɛ ani jumɛn sama wari la b'a fɔ ani musaka fitinin ne wari sɔrɔ kalanko banna wala kalanden wari kalan bɛ cogo a ti kɛ dɛ ala k'an bɛ sababa ma ba ni examen sera inshallah wa ma ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ yɔrɔ min na sisan sa'atul ijaba dusukun bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don ala ma o de duwawu jaabi waati fo adamaden k'a dɔn waati min dusukun gulolen don ala la a bɛ adamaden yɛrɛ sɔrɔ i sigilen a bɛ kɛ komi sisan ne bɛ yɔrɔ min nin kumakan in donna n na a kɛra komi ne ɲɛjini bɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen duwawu k'i yɛrɛ o kɔrɔ k'i ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan a fɔ o de ma o k'a to sakina basigi waati n'a y'i sɔrɔ kana dɔwɛrɛ kɛ gɛlɛman dɔ lajɛ ka ala wele a la kan bɛ ala lajɛlen ni hɛrɛ in na bɛɛ lajɛlen de ka hami don ala k'an bɛɛ lajɛlen ka hami don kalanden ninnu k'u mago bɛ dɔnni de la tɔsa kalan bɛɛ y'a f'u ye cogo min u yɛrɛ ka sigi majilisu la ka tafsir kɛ ka sɔrɔ kitabu t'u bolo o de ka di an bɛ dugawu kɛ ya rabbi ala k'o nɔgɔya aw ye ala k'a nɔgɔya aw ye nka a ma nɔgɔ dɛ n'i ko ye wulu da la a bɛ k'i kɔnɔ k'a ka mɔ e ka kuranna datugu di siribani kɛ bɛ kuma walahi i bɛna dɔn k'i ma ni tiɲɛ dɛ cɛsiri kuranna yɛrɛ minɛ ni bi yɛrɛ o jango a bilalen an b'a la deli ala de b'a nɔgɔya adamaden an yɛrɛ ka cɛya kɛ kullu muyassarin lisayri fɛn fɛn min bɛ yen n'a nɔgɔyara a b'a sɔrɔ ala de y'a nɔgɔya an b'a ɲini ala fɛ an fana b'a ɲini fɛ sisan i ye kumakan min fɔ sisan i k'o fana fara don wa sisan كل ميسر كل ميسر فائدة. إذا رأيت كريم موتي كلام كره إنه ورقة دليل سال إسبير ada kalau yang atas ay ang focus والله ورقة كلام أولئك الذين خسروا أنفسهم. ala ko olu de don mara don sɔrɔ zakara mi ta tol sunno da yɛrɛ wallahi mamu don de أولئك الذين خسروا أنفسهم. ala ko olu de mɔgɔ ye minnu yɛrɛ kun bɔnɛ وضل عنهم ما كانوا يفترون. ala ko fɛn tunnu na ma kanu yaftaru na kun ngalon minnu tigɛ dɛ لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. la jarama mana haqqun ni la jarama ba qur'ana fana dole sai na bu tiɲɛ do la jarama tiɲɛ do نقدمهم وسكتلا. a bɛ ka o de tiɲɛ do a fɛn min tiɲɛ sira b'o la ba wa a bɛ tigɛ la bamanankan fana kan ni ya sɔrɔ ko fara la de ha la jarama ko siga t'a la أنهم في الآخرة هم الأخسرون. ko la hara jodo olu ye maa bɔnɛnenw ye إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات ala ko maa minnu limanɛra ka baara ɲuman kɛ وأخبتوا إلى ربهم o y'u majigin ka taa u ma ye أولئك أصحاب الجنة ala ko olu ye alijɛnɛ kɔnɔmɔgɔw ye هم فيها olu خالدون. ka dumuni kɔdɔrɔlen don alijɛnɛ kɔnɔ مثل الفريقين كالأعمى ala ko والأصم. jamakulu in fila misaliya silamɛ ni kafiri k'a bɛ i n'a fɔ al-a'ma wal-asam kunyɛtɔ ani kulogere ani ɲɛtigi ani kulotigi والبصير والسميع. kafiri de ye fiɲɛtɔ ye a kulogerenen don silamɛ ɲɛtigi don kulotigi don o kɔrɔ ye jumɛn a bɛ tiɲɛ ye a bɛ tiɲɛ mɛn kafiri a tɛ tiɲɛ yɛrɛ ye jango k'a mɛn kafiri ya ma ye dɛ o la ala ko ulaika kal an'am wallahi wala c'est donc ne lafo ni nasuru ye a y'a kuru k'a di ɲɔgɔn ma e yɛrɛ de b'a tilan o ni ɲɔgɔn cɛ quoi a b'o cogo de la
ala kan be sababa هل يستويان مثلا ala ko yala o kenyawa أفلا تذكرون yala at ko sumani kawa ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه ala ko tena ni nabillahi nuhu tinanga mogoye إني لكم نذير مبين ay nuhu tigata ka mogo manu ka mogo makole ba ba ke ba ni bagineno لا تعبدوا إلا الله akana foi batu fona kera alai إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم ko ne bisani dun na jaba ni dum bayde وقال الملأ الذين كفروا من قومه ba mun ka dire nuhu ka mogo la luna na fosa ما نراك إلا بشرا مثلنا ko numa an ete foye fono anya bala ya nyon far ko tigide وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا wanye bala mamunun tugiri ko yanga maula ma jashile ule بادي الرأي badiyar ra'ayi hakilla fugulen dujo bawa badiyar ra'ayi kuma dugu ba hakilla fugulen duge bo do ma mere ka kabina na maranga ya ba ka plan bela yana ka kuma o tigi de badiyar ma za badiyar ra'ayi hakilla fugulen duge kaba ma ka hakilla ko kaba أما سوى يا تارو ya ta de badiyar ra'ayi hakilla fugulen وما نرى لكم وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا وما أرى لكم وما نرى لكم علينا من فضل ala ko mamunun tugura iko sinna muhammadu ko kira nunun ko bugi nuga mo godi buga fon nuhu ma ko mamunun tugiro ga ulu mam sa amu anya def sama dia law ula bula an kam بل نظنكم كاذبين am ne bala eni mamunun tugiro ko bela gele ngalo tugalaw قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة anun ga mo ma ko mo ko akona so ni bido lo bangile ga ka ala yo على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده ala ne so hina na kan ke kira ga bale ala yo فعميت عليكم o fi au dugura au ma أنلزمكموها وأنتم لا anun تكرهون zimu ha yana ne ba au ja ku ya kanwa wa antum laha karihuna salamu alaikum ويا قوم لا أسألكم عليه مالا ako yanga mo wonde masaranyina aufe إن أجر إلا على الله daga sarabe ala deka وما أنا بطوارد الذين آمنوا ako wonde tisiga mo woge mamun di manera إنهم ملاقوا ربهم ala go bu mo be bu ala be waya ولكن أراكم قوما ko تجهلون ngani ne bala o e fendo mbalu yele ويا قوم من ينصرني من الله anu go yaga mo aga mo ma ko e daga mo ako jende ni de daga ba ala yo إن تركتم ni ne munu tugra ko manu ni ñu loge إن تركتهم ni ñu ge أفلا تذكرون yala auto ko sumani ka ba ولا أقول لكم عندي خزائن الله ne ma fa yo bala ga hina ma san tile bi ne bolo ولا أعلم الغيب ne ma fa yo ko ne ba ala ka ko du golen do ولا أقول إني ملك ne ma fa yo mo nyemele ولا أقول الذين تزدري أعينكم malakun malikun ملك mulkun milikun min sini siti kile malakun malikun malakun meleke malikun masake mulkun masaya milikun mara ha kidia ala Allah subhanahu wa ta'ala kan ko fika ni do aram kan ko ayela me al istiqaq ilmu istiqaq sina ولا أقول إني ملك ako wone ma boyo ko meleke ولا أقول للذين تزدري أعينكم wanda ma fo mo aw ne ma fo fara mamun bi nulu do hayele no aw nyu ko fara abuka mamun ma ni mine aw nyu be ka mamun do ya al isdirau de ka adama den do ya mamun do ya aw ne ko ne ma fo fara لن نؤتيهم الله خيرا ne ma fo ma alatina here kuye الله أعلم بما في أنفسهم a fe me bundi kunni kuna ala de bado إني إذا لمن الظالمين kunne ni nunge aw ko ni dese ba to ye ulu de tugura ne ko mamun be ulu ye aw ka manu ye badi ya ra'ayi hakila fo wonen tugo kule tugura ne no ko mu be ne to nunge wanda lutine bolo ka fa ala tina here kan nunge hele cha wanda ala قالوا يا نوح ko se na no masa قد جادلتنا فأكثرت جدالنا anu kar jadal tane ka so sori ta yara yan so ka ta yara kuma ta yara فأتنا بما تعدنا ana nin be to ino ye la hiru ta ko na ma tugo ko bindina okay إن كنت من الصادقين ini ka ala be se ka ninge sa yo ke fati na be mata iluna la hiru min tarane ko na ma tugo mu ko bige au ka sa na lafiya قال إنما يأتيكم به الله nuko ga se dine ya ko ala de na au manai إن شاء وأنتم موجزين na ya ala ja o ma antum bi mujisina wa auti se ka kene ke ولا ينفعكم نصحي ya ko nan nunya bala ne ka ko nan je se ka foyi na au إن أردت أن أنصح لكم ni ne ayi ko min ko nan je au yi
إن كان الله يريد أن يغويه Allah fara ba ni ga au fuli هو ربكم وإليه ترجعون Allah da ya au da ba mai au sai ka ta Allah da ma أم يقولون افتراه wal ma ba ko ban nu kai ga lo tige قل إن افتريته awal ti den ka fu ye min ga lo tige فعلي إجرامي diga jurumu bi yara de ka وأنا بريء مما تجرمون akone barle mi ga bo fe na diga jurumu min ga de وأوحي إلى نوح أنه لن نؤمن من قومك ko guna sira dana Allah ko Allah ya rabata hatta isa sai asar rusul wasanna annahum qad kuzibu utma min ni kilo tigi tigara u yara dara la ka fanye kuma min ba be garan dalo wati Allah ka dama mina Allah ka dama ni su to be na billahi nu ba ta sabo godi وأوحي إلى نوح أنه لن نؤمن من قومك Allah ko no ma ko ma war ma ti man ya ga iga mo ko la ble إلا من قد آمن kura kara ma min man rai ko do bina para ma bina ni ka mu wa فلا تبتئس iji gara tige بما كانوا يفعلون nu buga para min ke iji gara tige mina para min daw ga kiya bina ye واصنع الفلك بأعيننا akono ma ko kurun gila ne ala ga ya mariya ko na ninga tanga ووحينا aninga ya mariya ولا تخاطبني في الذين ayunina ظلموا na tangan kono wahayina na ya mariya kono ya sawa al ayun ode ala ka tangai ya sawa ko kurun gila ne ala ka tangan kono aninga ya mariya kono ala ni blaga kurun gila sa ولا تخاطبني في الذين ظلموا ako ba fulu kelen tiga alage aha alage naso dem sendo mama fil day ala je ay abtara ega gushida difara aha ay ati aywa ay no ko jate mene ay ya rola kita fili ko fasazi aywa ami ko adi menawa aha aya bismillah فيلم مغوصي وراء قوة ko إبتال fili mo ko sen goro alhaji fashe tarawre biya Allah abo واصنع الفلك بأعيننا ووحينا aha uka la biya ko yalla ko tigara yande aha ananawa واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ala ko wasnail dabare sigirata ni ba do muduru ga chedo ya ba mo dabaga ko plan plan dabani tiya do na filla blene kan ko so aha ولا تخاطبني في الذين ظلموا muduru ko ni sumalo na ko sebeke aka su ko ga problem ولا تخاطبني في الذين ظلموا akono ma ko kana kuma nyonya mo gola mamu ya kuntonye إنهم مغرقون ku bela jirin na tunijila ويصنع الفلك nuhu filɛ na ye san ba kelen de kɛ san 50 de b'a kɛ san 1000 na maa min sɔrɔla maa bi na ye san ba kelen san 50 de b'a kɛ san 900 ani san 50 maa bi na de sɔrɔla ni cɛkɔrɔba min bɛna sa u bɛ denmisɛnninw wele a ko ni cɛkɔrɔba in fila kana tugu a kɔ ani muso wasbiru ala alihatikum a ye taa a ka sabala ka jɔw kan tɔɔrɔ min b'aw sɔrɔ degun min b'aw sɔrɔ jɔko la a bɛ barika de dɔw la ina haza la shay'un yuradu ne la ɲini cɛkɔrɔba satɔ bɛ nin fɔ a den mun de bɛna a ko rabbi la tasar ala al-ardi min al-kafirin dayyara a ko ala kafir du kelen kana to dugukolo kan ala ko nun ko ha a ko kafir du kelen kana to dugukolo kan o kelen tuma min na ala ko nuhuma a ko mina dugu in halaki ni ji ye o tuma na kurun dilan ji tɛ dugu la n'u ye kurun dilan daminɛ sa bismillah ويصنع الفلك a ko n'u ye kurun dilan وكلما مر عليه ملأ من قومه tuma ni mɔgɔ dɔ tɛmɛna n'a ka mɔgɔw la سخروا منهم u bɛ ka yɛlɛbara kɛ nabi lahi nuhu la قال لا تسخروا منا a b'a ka an m'a fɔ an ye kuma fɔ denmisɛnninw ye k'a ka fa ko ye tiɲɛ ye e bɛ ka kurun dilan dugu la ji tɛ dugu min na a bɛ ko maa min ni bato de b'i bolo k'i bɛna ni i bɔra ni bato in dugu dɔ la ka na n'a ye kɔjala yan i tɛna ɲininka k'i bɛna kɛ mun ye wa a b'o cogo de la o bato bɔli yɔrɔ bi yan wa a b'o cogo de la n'u fana taara a bɛ ka kurun dilan cɛkɔrɔbaw nana fɔ k'an ye min fɔ fako la k'a kɛra sɔbɛ ye koyi k'a filɛ kurun dilan na a bɛna boli minɛ fo n'a y'a boli a ka fiɲɛ kɔnɔ
قال إن تسخروا منا anu goma gona yele bona ke auna فإنا نسخر منكم كما تسخرون on fana di yele bona kawla na bu donna tawla na fa yalla ni nu gula chugo mina فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه abuna do la jaba mina ma na ka tigil lebu ويحل عليه عذاب مقيم abuna do la jaba basigile mina do ma min ka حتى إذا جاء أمرنا وفارت التنور Allah ko fa hatta ita ja amruna ya Allah bisa kuma na sako kuma na ale ala ka ya mariya na no kun fa kun ya mariya فارت التنور tipo era ga bobba nya farazo na billahi nu ya fa musai قم وسجدا no muso ke kafiri kira fula de olu muso ke kafiri nga unu ka kafiri ba maskira nun jamfa ta ke bolo la fiye kurana ko fa khana ta ko ma yu jamfa ta ke bolo ta la de dinare ala ma so fiye na bin masi muso ka jamfa ala ma so masi no ale na billahi lutu wa ilata al wahila ni lu fla to wai silamo kunte atuma no ga muso ma ako iba fo dugu mogo ni dugu bina halaki domi jire ko ba nyebe e muso ko ja bi ko rega banana ja chelo dondola wati do temena muso sina kata na billahi nu dale to ka kunu kata jido kata shonye flake ga bu kono ba nye kono kata go na billahi nu ye a pa ni shonye flake ba nye kono ko yala aywa dimi forani e dimi fo yala nindo na billahi nu bora kana ako nindo ala ko te summa sadatuna humul wa'ada dan ne la bi ne ala tangalo tigare ala ko jibril ma kata dugu kolo bawo yo tiyo akata ko me ke na billahi nu ka barnya ko aso ay tibla ka fodu ko ko kana ko nu ka ko hadin chenu fara na billahi nu la ba shira ko atmana mo ya lu sunya ko mo na jibe ka mo mo na kumbela ala ko re fa fala ma ja amruna ko mo na ne ala ka ya mariana na sa fara tanur jibril ka bo barnya ko قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين ala ka fembele jelen chama na musumba akata akafanya na mau sita ka misu sita ka saka sita ka nyame sita ka kono sita ko ka tabla saula ko ka tabla nyenauna danzon ba ala ka chama na musumba ka bela jelen jokuru ko wa ahlaka ni ya ka pala ya sama wa ahlaka atako mahala gele de e fara na gele wa ahlaka ni ya ka pala aha إلا من سبق عليه القول أبونا على جب مكان كنا ما مينينا على كلا تيجا كنا ومن آمن أني ما من اللي ما نيرا وما آمن معه إلا قليل أنا محمد اللي ما نيرا فنا كنا ما فتيني نو بلا جلكو أكاد دونو لكورون كنا أهلاك أني ما من اللي ما نيرا ما أكاد أني ما من اللي ما نيرا نو أكو بكاد لكورون كنا ما دون لكورون كنا وقال اركبوا فيها أسمع نو كذا محمد سيد كبوا فيها أي لكورين كنا بسم الله مجراها Ako bismillah amada mena ala toy majraha bol yoro ومرساها ana bere yoro إن ربي لغفور رحيم ala de ya fa masay ala de hina masay ni dum bul fa ko de ni defo wallahi ala ba kana bismillah majraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim kana ni ne da sen ma ada ma den ka tiri abin ne ni bela jere ko ayana ni wa bismillah alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala kilo go ni afa ga ba kilo ko ko itana ne ni saya bani de ami albasa agoni da tiga tiga na kini ina ko oye aha nata angani sera ga apa ne baro ki sirao apa dio ala ka da sa وهي تجري بهم في موج كالجبال ya tajiri bi ma ko kurun bi ka bolunu e fi mawjin bawo jara kal jibali ba ko kulu ونادى نوح ابنه nabillahi nuhu ya sura dengi no ate kan ate ma songa tu nabillahi nuhu nu ya demele asura nyala wo yobna do nabillahi nuhu na denche aha وكان في معزل ade gumi kara dan do fesa wo yob ga da ma de mu kata boro يا بني اركب معنا agonde ako yerka mana ako yela no ko ko ولا تكن مع الكافرين agonde kana para kafiruka قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء e ka la je tenti mi nabillahi nuhu na ka kiraya dinna ka kafira ako ende ako tugun ko ako dum kurun ko kana para kafiruka ako baba ako ne se ka tuge ko ako mena da inda kulina ako ne bita tuge nim kulin fulene ne bita nim kulina yasimuni min almaya ko kulin min ke tika wajima ada ma de nango ada ma de tachene ane tanya mu ko kafulo ko abi ya ma ka wallahi amma
قال لا عاصم اليوم من أمر الله idan nu ba ko ta ba te din ka ba ala ka ya mariala إلا من رحم fana ala imani hina ni se ni ra kurun kono o ba ne da ta ba si de وحال بينهما الموت ya sa ala ko wahala bainahum al mawja ko o yo na billahi nu na de ke فكان من المغرقين e mun ni na billahi nu be problem so de ga pola wo don da ni da ko akoy na ala ma ko ala akoy na bo min ahli ala wo ta to plan ni de ala ko inna hu laysa min ahli ka ako nu wi de ko fale ala de ya akidente jam ko bi de woro yere ko la idente o ko de nyama de de nu yere wulu de yere ala ko inna hu laysa min ahli jade mo wolo ko ndore kam jani de ma to ga fa ko jade te no islamé den gara kafiri ala ko dambe tigara ka banu nyon ta ba nu ta annasa ako no innahu laysa min ahadika fi dinte ako innahu amalun ghayru salih akika fane ala ko ne de ako no ma jare ala ide ma barani man keni no ma problem sora ma ya fa de ala fe ke ba fane ala ko ide innahu amalun ghayru salih no ikanen sirngadi wani duk mai da ni ma ala ya fadili ko soro wata muka soro ka ya fadili ala وقيل يا أرض otumana sa fon famir de dugukolo ya bela jelen tunu ala ya kote ako sangolo ka jibla ako dugukolo ka jibla falta kalma wa ala amrin ka kudira rana kote jibla nyon ko me ala amrin ko nyaga ka kudira ala kala tiga karaka wallahi fon ba bidu ko ga do to fana ji akana yoro soro akan bela jene halakira tona kara mamun min billahi no ka kurun ko wala abata satul israiliya o men yoina ama israilian mama ko chonde afolo uba ko chado kumbe ka funto ko awoju guna inati ko nabillahi no mawo jole kurun ka ko no be kurun jiri boro no ma yoro do ma ko no ka ma ko be kurun yiri la ko kako noma ko kaba ala kale dale ma deli ka fa ale de din maru mine ka mari da faraka ya la tile kuna na du ma badu akono nu sera ka le fa nu ma we kuru mina na ba be du ko be ka da kuru kono ka le to kuru yiri tiga kana ka dimena ka ta ku yi bodo tiga kana ka so kana nu fe nu sera ka le la du mine ka ba ale ta yiri to ta kana ana ta gesan do tiga bolo kana du ka yin tere kana ale tuma na nabila nu e takula de sabada maka ala to ofa kuna kaka du kaya dunga tileba amaseka pala tu adesara wala ako teno ko samone ko ayiri min tiga kabe ta takana ko nungo kaga gese bale ka kumbo kale kan gese re kala nabila e no mo mahazin na Israel Maza Israeliya kalau wa do yere na kuchaliya abo togola ato bana babo ko tufana jiwilila kama teme awajin buni inati kama tema kumreta amani bela jeli kisa simaga Abdullah ibn Kasir ko mapas no ibn Kasir tigi ata tafsir ko la shem ko didu ko ka ala kambe sababa وقيل يا أرض أبلي ماء do kisa du mon beno kasora amake kisa tu israiliyat ika kitabu ya tala de ka dopa mete ni kitabu nyena mo la ta ya tala kisa islam ya kono kase kisa mun jate daire tala bi shi be ka dono de kisa kele mo ko kata shi ka sayam islam ya kisa de ban kata shi kisa tu israiliya ni bi ni aywa kitabu ana yara ka dina gabo yangal ntiya ambulu yo putri ala ka be sawa ba hakata وقيل يا أرض otumana nuhu ko ni kurun tora ka bolle nuhu ka mogoye futara se kulu do mababa ma jabarul judi kulun tara daga yeloye ama be jamana mina o de kana ana jamafe kanaan ababa ay dugun baba Sana'a fi madinati al-Yaman atma Sana'a o duwi tufana kurun tara belen yene o de dugulo folo ye min glana tufana ko ke wala haka ko jabal judi hada bil Iraq wala sesa dugulo folo min glana tufana ko ke o de Sana'a al-Yaman
nako makamati bapa Abu Zaid As-Sarudi apa betena wa tawahati bi tawaihu zaman ila Sana'a al-Yaman apa betena maqta'atu ghariban iqtirabi wa an atini al-matrabatu anil aqrabi wa tawahati bi tawaihu zaman ila Sana'a al-Yaman dan Yaman Abu Zaid makamati makamatul Hariri Jabal Judi alayhi kulli alayhi madinati al-Musil bil Iraq Al-Iraq kita mana akasa insyaallah. Qila ya arda li iman. Ala bina dugulo, ala bina tufana ji jasi ala ko jogodi. Aqila ya ard, mun dimu jugo mi mamuna. Afraf de korane re. Di kalande kadi wal masibende kadi min kan no gay. Wa qila ya ardu, ala ko dugulo ma. Ala iblai maaki ako joji dugulo ka ka def. ويا سماء ala ko sankoloma أقلي ibogati وغيد الماء وقضي الأمر jibela jelen jara wa qudi al amru kono bela jelen la tigara واستوت على الجودي utma wa qudi al amru bi joyen kana tama ngande wa ghid al ma wa qudi al amru bi joy mulo dimi jugo furade fili koranyeta utma adama de hakili de ka ko to da fanyana ma yakwa ne ma min be ne bi wusulan do ibu wusulan min gila mulo dimina ne ne ayen kala ta wal ma yasiba ka kala do farla ka wa do ma farata ma min be ne bi mulo dimi sal otumana ne ne ayen ne ya fara ga mulo dimi salula anyana wa manyi anyana ko biteni otumana akere jina kumulo dimi wa kala kumulo dimi fon famini asira nanga sauza na sira mawu nisan sabia sandi folo mi jiga tamo mi jigin kan to din tafsir kewayna mudure faida fala jina kumulo dimi bi mamu akabisira joro nyini anil lay anis mawu nisan sabia san folo ka furhi ka daklela abika hera bay kumulo dimi furado sifo bi mamu no fe aji yɛrɛ k'i kɔ a la a b'i ka bana caman bɛ yen a b'i furakɛ n'a ye a b'a sɔrɔ tafsir kɛ la an bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ san na k'a bɔ a tɛ kɛ san o san a b'o cogo de la mois de mai est ce que ɲinan an b'a sɔrɔ ko de disi ka taa a bɛ sɔrɔ waatiw de la an t'a sɔrɔ ɲinɛ ne tɛ sanw bɛ yɛlɛma wa a b'o cogo de la. وقيل بودا للقوم الظالمين وتما فara budan ko yoro de kera lil qawmi zalimin yara kun to nyana wire ونادى نوح ربه nabi la inu na ala welesa فقال ربي إن ابني من أهلي ko ala akon de dimi fle ne na ne woyo fla ka dole na ta ko ne so ma wodon وإن وعدك الحق ne ala ka la ru ka ne che وأنت أحكم الحاكمين kiti tiga ba wala kiti tiga ba wodi ala inna mun ga ne de na sisa قال يا نوح ليس من أهلك ala ko no ma fi de te innahu amalun إنه عمل غير صالح rana gela man fle ni bi ma iba kuma ya ta tuwala ke innahu amalu abga ko mi de bara de ke غير صالح mi de bara ni mai otere innahu amalun su'aluka hadha ya no no ga ni ngani ka ko ne alama ko innahu min ahli kun faladu غير صالح ni ma bara man tan yeta فلا تسألني ما ليس لك به علم فمن adoni fila kanane ala ni ngola ala fla ko fanu kuyi إني أعيذك أن تكون من akonu hunde di wadi kana ke jahilu doyde ekrata قال ربي ako ya nema إني أعوذ بك أن nana ke Ya usuna la muka ngana. an takuna ay alla takuna qara fotene قال ربي ako ya nema sa إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به Jadi علم jangan ini ala fe an ay alla as'alaka. Ngane ala ni na fenna fe mina do ni tine. وإلا تغفر لي Ala ni ma ya bane ma. وترحمني Ka hinene nuhula. أكن من الخاسرين Ende be ma bone nun do sisa. Ala de bene ko rakaba ko cheno. Aha. قيل يا نوح Ala nu ala hinena nu na ala ya farama ni kunna. Ala soraka bonu ma ko ya nu. اهبط بسلام منا وبركات عليك Ako nu be jigini kisi ka bane ala yoro. Ani barka ka bane ala yoro. وعلى أمم ممن معك Ani ala umamin.
kila kisi ani baraka ka jigin mantew ga ini mantew munu bi nyonfe wa umamun sanumatihum munu be kurun kono dan ko de bina ta shi kulungolo du ko kan kurai ko be kurun kono te o tinya na ma yalla bile tumana dan ko bina ta shi kulungolo kurai nabillahi nuhu ema ale an fa flana yiwa nabillahi nuhu ale da an fa flana yi ale ne ma mi kurun kono to nyana mo sila ma binani kuna na du ko kan tumana ma saba nunu dugukolo yɛrɛ si kolonkolon la ka bɔ maa saba de la tɔ ninnu si ma den sɔrɔ maa 40 den tɔ bɛɛ lajɛlen bɔra saba ninnu de la ala k'an bɛ sababu wa ala umamin mimman ma'ak ani mandenw kan mandenw ko ni lu bɛ ɲɔgɔn fɛ wa umamun sanumatihum olu de mandenw ye an bɛna minnu daamu thumma yamassuhum minna adhabun alim olu de bɛna ayiwa diɲɛ so sigili kɛ ni min y'a bɔ n ta la lajaba bɛna sɔrɔ min lajaba juguman ye dɛ tilka min anba'il ghaib ala ko nin ye gindo kibaruya ye uhiha ilayk ma wahayu kala ye sayyidina muhammadu ye ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabl ni jamana nabilahi nuhu n'a ka mɔgɔ cɛ ani tufana ko e kira kun t'a dɔn i ni ka mɔgɔ ka kɔn kuranɛ jiginni ye من قبل هذا على كلمة فاصبر سبالي إن العاقبة للمتقين لا سيدنا محمد ما فاصبر أكو سبالي أكو كل لا باي على نسرا باوتاي أكو شغلة والله سبالي كل لا باي على نسرا باوتاي نما سبالي ساي تكتا دومو دبارو كي كنا سبالي وإلى عاد أخاهم هودا هودو أسرع نبي الله هودو كقولي ماسا شو يرى تقدر هودو للا mukama sura to kadara hudu la kana bi nyuma kama to luga kesabala kasi mukama hudu la karla ni sura ina fi maqtalin tawil al hudu ka kisa ka jani sura do kono ka tema la ka yoro bela jeni kan qur'ana ko ore la bara suratul marza wala de krashi de ala ka hudu ci kata bal mama ala ya qaumi ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu ulu de adan kaw adan kaw nunu be jɔ ka kilele tigiw ye ala ye fanga min k'u la ala ma kɛ danfɛn si la olu de ye ala te lam yukhlaqu misluha o de adankaw ye ayiwa ko archéologue taara k'u ka mamuru lamawul asar u ka jibile k'a bɛ tɔni joli ma u ka jibile u bɛ ji min jibile min ye 10 tonnes Allahu akbar. Daga kaba koy de ubi jimini diflem ye akani kaba koy. Uku mi joli ga chugodi. Uku mi ta kulu de lese ka kefu gide kwa. Kulu ko turu. Ala ra kote watani bituna min al jibali. Ante ta penno do siman me ganda kono ko ga siman biri ginya. Kulu ko turu de lese ka kefu gide. O tore bo de ka solo ko sigi nyonga ka jayen do ni nyonga. Ala ko wallahi ni taru da ba ko. Iba ko tisa no mo ko yoro la o ga ko la o ga bazan anta te robina ya o lu badi de community ko ko yoro la wallahi ya qawmi la asalukum alayhi ajra ko ya mo ko masara ngala sini masara ni no ko ngala sini la ajra illa ala alladhi fatarani mega sarabe masaka masamina yeneta afala taqilu aw ta'qilu sorowa wa ya qawmi astaghfiru rabbakum ko ya ne kam ko astaghfiru rabbakum ala ya fa dede thumma tubu ilayhi astaghfirullah adabi ala ka dimida al istighfar astaghfirullah assalamu al-bakir rafi'il matin Traore ana sabara nan gundo sigilen dia assalamu al-bakir rafi'il matin istighfar ada do dia karama kani siro makaba igarja kinu ko kata tiga sayama astaghfirullah ada do dia ni siro mai garja kinu ko kata tiga sayama akan aku bilang astaghfirullah ala wallahi astaghfirullah sayyidul istighfaru bela jelela kuntiki be kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayafa hadisa kono intato sufe ni yafo ni sara yani duga je ifarla aljana kono dumba ni yafo kiebe ni sara yani suka boy kera aljana dewni wallahi ni yafo mu'minan fa ma dakhala aljanna ka wallahi ni yafo itale istighfaru ina ni sara bidu aljana kono sayyidul istighfar اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك
wa ana ala ahdika wa wadika mastaqatu hey dagi dide ga senna de chogor ba senna de ikolo gele ga senna la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wadika mastaqatu a'udzu bika min sharri ma sana'tu أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت bana kira ko ni fo yera dama la chere la jumo bi ala jabela jele bana ko ni sare to nan dina ko wallahi billah ni ji sigi yoro do Muhammad man dewi kira de kote inda to ni ya kala sufe ni sare ya nduga je ibu do jena ko ko ya sari dara la fa le kira ka kuma yake la tel ma da maden barka bana bi hanne ne fa ya tidalla kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun ala itu sekonda tu sababu ka be barang ke karena da mama da ala ko dana da kira ko dana wa tu ko ne de na kita futi herana kira ma bin fa dan zata yum al-imam ali karramallahu wajhahu sai da ni alkaba la bi alkaba mun ajaba ala ka dambe no ala ka jondo ala ka dambe no bulole no ki no alkaba abuga ala agulole ala staril kaaba alkaba finin abuga do kala abuga do kala ako to gadi allahumma ya man la yashghulu sam'un an sam'in ko kuma bi karata sen di talaw ersila akwai Allah musamman da la yashghulu samun an sam'in bala jeremi kuma mashi ka kuma ce ala da yanzu ka ba mashi ka kuma wallahi billah an baka na hanu fa ala shi sadaki ba ata ala na gina masa kawai kila na fula kana nan kuma kai ce idan na karambe ke ta fa follow ya ala da ya ke gina masa kadi ala ba fa beki ta fa da ta Allah ala da ya mala ya shagalu samun an sam'in يا من لا تغلطه كثرة المسائل بلد لك على ويلي أغاتي نغامي ماشيكا حمينا اتاينين أبي بيتانو ويا من لا يتبرم بإلهاه عباده الملحين عليه أزقنا برد رحمتك وكرم استجابتك أي كنون بلدنو الكابالا أبي كنين دواوين كالا بكي جيغا سنين دواوين أسا bagi je ga senin duwawina akala doro se akaba ko do kata sayyidina ali bolla ko akwai aid akwai segin duwawin ka akwai asami ida ha akwai duwawin ma akwai nya medare dawo sayyidina ali ne duwawin durusi atato akwai fa wallazi nafsul khadr bi yadihi akone ala ne khadari kalina masala ne khadari ne bi masala ngolo jana billahi khadar do akuma simanin duwawin kala dubura kulli salatin salwati kilingilin bela gelin ka fashi kile iya durmu ka illa ghafara Allah lahu dhunubahu kullah ala bi ka jubo be ajira ya bata Allahumma ya man la yashghuluhu sam'un an sam'i wa ya man la tughallituhu kasratul masail ويا من لا يتبرم الإبرام لا يتبرم بإلهاء عباده الملحين عليه الإبرام ككوني ما كلين تي بويدالا ما كلين كان تي بويدالا تي مسالين كورو eki ti bwadala ni kati bwadala nyembe waro na ada made be ko ti bwadala ko ta koro ta ala koro albeta ngana bokata la yatabarram bi ilahi ni ma kan ti boydala ni ma din kita oti masanon koro azikna barda rahmatika wa karam istijabatika amnene barda rahmatika ika hines maya iko ka onka wa karam istijabatika ika wili jabi ika fone sirana awni muka ika ngaw ala wili jaba ay wa frene de begi jaka dusi ibse ka sebe aywa aho seben jona ke seben tugodi mo ko so le lo shini mo dala ba do seben jona de do era kana ala wele ni shina abisaba kabila ay mas besa
Harre karatu. Mo ba de ba. Ni ma min tise ana makorobo telephone min biya ba arisere ka duma. Utu ka lame. Dale so no ibi se ka kawo. Enti fara gola ibi se gola. Ala ka be sama ba. Na arisere ne ba da ikulola. Ayi an na system ni soro musoro ba kala na bi ni bala. Ubuna ni telephone doro bi do kala ka duma utu ka kala musoro. Kala musoro. Ayara ko system ta sa musoro ba kala na. Ambala kaulu do hakili kal gogo alaga wa ya qawmi astaghfiru rabbakum ko ya daga mo salmiya mo bi so yor do biyo salmiya mo biya ay ule patron ne salga mo no wallahi ana sal ame do ke alaga kalando muso me bolo sal bolo kalana uta muso kama flala kana ko ni kalale ba fo ay ba fo never mo godi dum so ma wallahi ado be kenaga bitar su ni yu kefe ka wajinu ke saunsa ne re to ka ni to ka wajinu la ka ta shi bolo ni saunsa de ke sisa ni ta ko ko cha ne ba ko la ha ne ba ko la ko na ko bi ne ha promotoria la ko bi ne ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا abe ni gele kara jamana kono istighfaru adadu dobe mimina ni sanji istighfaru adadu dobe mimika sababu ka ballahu bina jigi jamana kono ka nyone ka boy istighfaru adadu istighfaru sababu abika sababu ka dugu aga dugu ka manja ne jamana mo boy obino ulama ube sufiya chawi adadu dalo hatta iza malahatil amarat in shi tafazkur jaswara kat saydamun bazhala nasin ni istighfaru adadu bawe harf wa min otumana bazhala nasin ni adadu ni mashiba bina jige jamana kono abi istighfaru ke ni adadu la abi mashiba ni ka boye harf wa min aba jamana ni jamana be kana ka ko jamana kanu kana relation ni na ka jamana abi istighfaru zikru harf wa min adadu la bina adadu be dawo so bina abina bo jaswaran asaydamun bazhala nasin harfu wa min afakha ata jana matara ni ma bondo men jamela sega ana ni istighfaru adadu ye wala bo ya adadu min bla hal murdem ba ko murdem sono be ta jamana ko bi ta chamula sega foyke sina istighfaru ta dora adada harfu wa min iko la adadu la domina ani hatta iza ja'at al amarat wa suraqul warid bil bisharati rabbana jelana ala kan so dia aduna ka mondo ga di bole bitano yeso doctor ada bawa abaya ala ya badili يرسل السماء عليكم مدرارا dokara bisangolo chaman midraran sanji duminena ويزدكم قوة إلى قوتكم abi fana da bawo jindi fana ka fana koroka ولا تتولوا مجرمين akana ko do ka bawo jurmi tikoyi قالوا يا هود ما جئتنا ببينة una na ko hude ma ji tana bi bayinatin imana o mani preview وما نحن بتارك آلهتنا adana jogo dabla de عن قولي ika kuma kana وما نحن لك بمؤمنين wa on dalenti la yana hali ba mo abi mo wala kana na korole ma korole mi ta jana mana de korole mo de jogo e ado korole ne wani ya fili ala bine jarabi de kala jana soro kendo abi mo do suka bilila dun ku dikila ikila abo suka bilila ala kan da sawa إن نقول إلا تراك بعض آلهتنا بسوء hudu ka mo na na fo hudu ma fa bi ko mi anga judo yi kere judo ne ma bi fa ki bon fa taraka ba'du alihatina bi suin anga judo yi kere jo nya masara makama قال إني أشهد الله ako wallahi ne ba ala kasere واشهد أني بريء مما تشركون kila ka au yere kasere ne ti flanga fa de fiyo ne ba meno ka ba ka flanga ba ka jo no ma
Kore ulu de ko jodo ko wa ma ko bala ataduna balan wa tazaruna ahsan al-khaliqin abu bala de wele kadan ba son hera ma ku dike ya sawa abo to gode la min duni min ala tikelenge fakiduni iyo jo farma yoro do ko ga sanu ba kono ni sanu ki jo kono ate kare abada ni ferla magare ba kare sanu ba kono ba sanu de ni sanu ki jo la te kare ade mo ko aha ay jore usa kana me onye bodo mo ka boye no wala sisa mamu ngi se ka chen ulu mo wo dana o yaunde mamu ngi ta ka jo ko ban to ka juru faranyonka ka di muso mo ba ka logo e femu ba ko no ka ta nai yere nyana Allahu akbar ni jole nyana parce que ni ya yi jotigi bi jo garde be adalen ta ka jolo billahi jo mun be na jotu da mala ka garde hala do be la sonin kono tif nan tare kala ti da ko ti kon kala anyulu yi anya dara fo me mi ganya che Allahu akbar adama la babo ni che katata amba bi jole nyana am ta ka kare wallahi ya rabbi sabik ni ba ka ga kesa ibina abikane fe mun ya mulu nya tinya na bidaka ne ni kilenga ta tinya ashor de fakiduni jami'an thumma la tunziru ibi maga to ala bikulen dew ni ala che boli mo che tana bala abikulen do ati gra mo ko bina ni ma jange ni yere mi no bi ka so surtout kata nan ne ga ya fa nuna jo mun bi attention ru jo mai ne ni na ala tinyo ko ruse ko mere na so ka limania fitiri ka limania kana wa khawadu hay imanul maza nafs luto ile shaka ka sawawa ba fakiduni jami'an thumma la tunzirun akabela jelenga je kan da bari kana makono inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum lugo da ba bise dabaro dabarla abse korti o korti la abela jelenga faranyo ga dugu dabartigi na korti tigi akashi ngale fagashi ekile akwai ne tawakkaltu ala Allah akwai ne jige sama ala Allah wannan dunyo ma ya kuma ne ayamu ne wa ayakin da daga kuma aya la mede an fla yoro la ni akwai tugo di inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum akwai ne jige sama ala Allah ala ne ne da ala de auda ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha joti se kan sa wa fle joti se kan sa go korti ku se ka sa go nabillahi nuhu fla ga fo akwai dugu joti ki be ga far hudu akwai joti ki be ga faranyonka akwai joti ki be ga faranyonka akwai tugo di inni tawakkaltu ala Allah akwai ne jige sama ala la rabbi wa rabbikum ala de ne da ala de au fara da ba mai wa ma min dabatin fofo man fen foite ni mi tama du koloka akera dama de yo akera jine yo akera danfe yo akera dantanfe yo akulu fon be mi tama du koloka illa huwa akhizun bi nasiyatiha atisi be ala de bola ala de ba na atisi la kajo inna rabbi ala siratin mustaqim wallahi ne fofo ite gasa ate ko mene be kuma kono felo bolle ko fenyana mana wala ma fena me dangari nina ibi kalamando la jedoro ni kalamando ta doro ni se bisinga afamani yamshi mukibban mukibban asra yakubu hunalik abano wallahi afamani yamshi mukibban ibi jore fo ba bi ko fena sera bi bugunye abi biranya da kan yi نفهم القرآن نقرأ ما فرطنا في الكتاب علمه من علمه جهله من جهله تعرفكم منين دي ni ayakile nga bundani kidasa ni ayende ha ka ke ka bunteli kinda sa ma sha Allah abi teno bunteli kinda fana abo kuma sa ne kuma kan do fola sajiyatun karaniyatun milhu baharin qafta bunteli bagatara ana tagaga sajiyatun qaraniyatun milhu baharin qafta sajiyatun qaraniyatun milhu baharin qafta ake ga salo gaba ba yin dem sai ko mu do ko ku fanga ko ya le cikale kuma do kale akila buntel ko ma ko buntel tabu buntel le do ene ba ba sama ka bo fi sajiyatun qaraniyatun milhu baharin qafta inna rabbi ala siratin mustaqim sabamuna wala ni arabu ka salu kala ni tolo
jana kula uzu bi rabbin nas kana mawzatini na le do mino yene bla ngabe barakare ala kambe tawaba inna rabbi ala siratin mustaqim inna rabbi ala siratin mustaqim akode ma bi siratika kiyelenka fa in tawallaw akonu yukodo faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaykum ani bella sawma ni tirani femi ويستخلف ربي قوما غيركم ni mabna ko fale femere la ni awti kilenye ولا تضرونه شيئا anta ala torofuina إن ربي على كل شيء حفيظ ala yi tanani masai fembele jelenka ala ka antanga لما جاء أمرنا ala ko mamina nana ya mariana nasa نجينا هودا والذين آمنوا ma yahudu na ka mo halaki do ye ala ko ani hudu kisi ani mamunul liman yaraka faraga برحمة منا ni hine ka ba an yoro ونجيناهم من ala عذاب ko wallahi anyu anyel hudu ka mo anu kisi min ala sadu de khalisin ka wallahi jawa min ka giri ala ba la jawa ka giri ma se ko se ko fede وتلك عاد جهدوا بآيات ربهم ana se ko la ko tilka aduna fa adam fi ko Allah adam fi ko ina ko bi ko tilka adu ada ka mu fi ko ne ta جهدوا بآيات ربهم mun ala ka ayo nan garu وعصوا رسله yuka tilo ngalo tigaya واتبعوا أمر كل جبار عنيد tugura ma murtile kana gelen bela gelen ko وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ala itana de tugo ni nyen kono ويوم القيامة wala la hara jodo fana istifa utubi la'ana la hara jodo fana dana tuguru ko على إن عادا كفروا ربهم ala ko tena adan ka ukadira nu mai على بعدا لعاد ala ko adan ka yoro jena ka mu hudun mi hudu ka mo sallallahu alaihi wasallam